fula de ke ɲininkali fɔlɔ ko ni mɔgɔ min ni mori gana a bɛ sigi ɲɔgɔnya la n'a b'a kantigɛli fɛn minnu kantigɛ ka sogo d'i ma a bɛ daga i k'a minɛ wa ni dankaniya b'i bolo min ka mori ganaya la ko a bɛ katimu de gosi shetane tɔgɔw ni jinna tɔgɔw a bɛ olu de wele ka fara ala ka katimu gosi ani shetanew de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kantigɛli fɛn minnu a b'u kantigɛ ka shetane de o dankaniya b'i bolo kana ka kantigɛli fɛn du kana ka sogo mina k'a dun parce que o mori gana sugu ye mushriki de shirikul akbar mukhrajun min al-millah mori gana bɛ katimu a b'olu de gosi jinna tɔgɔ ni malikiya tɔgɔ ni ala tɔgɔ k'u fara ɲɔgɔn kan mori gana ka baara cogo ye o de o ye mushriki de fulankafuya kunbaba bɔlen do silamiya kɔnɔ a ka kantigɛli fɛ ani a ye min kantigɛ ka sogo ta k'a d'i ma kana mina jifa de do o tɔgɔ de wa ma jubiha ala nusubi ala ko min kantigɛli bɔli la jifa do mɔgɔ kana dun aya wɛrɛ la ala ko ma uhilla li ghayri llahi bihi fɛn o fɛn kantigɛli tɔ n'u ye fɛn wɛrɛ tɔgɔ fɔ a la min tɛ ala ye k'a kantigɛ o tɛ dɔw ye jifa ye donc yɛrɛ kɔlɔsama fulanna ko juma ye sunna de ou bien wajibi juma salli ye fardu ayni de juma salli ye fardu ayni de farla min yi kɛrɛkɛrɛya juma do ni tɛ taama la i bɛ dugu kɔnɔ juma bɛ i ka taa juma la farla kɛrɛkɛrɛ de don ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye juma sabatɔ ye tahawuna man taraka salasa jumu'ati tahawuna taballahu ala qalbihi a ko mɔgɔ juma saba n'i y'o to ye ma ko t'a la dɔrɔn o jura tɛ foyi tɛ ko ala b'i dusukun de nɔrɔ a b'a nɔrɔ ka tampon k'a la k'a fi kirikiri ayiwa ala b'i tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw la mɔgɔ minnu ɲinalen bɛ ala kɔ donc juma ye farida de sura yɛrɛ bɛ kuranna kɔnɔ n'u ko a ma suratul jumu'a ala ko ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fashaw ila dhikrillah wazaru li bayya zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun ala ko mu'minu ni juma welela juma do de kata juma salli yɔrɔ la aka sanni fere dabila nin fora sanni fere de tumbe madina weleli sugu juma do ni almami sigira minbari kan weleli min bɛ kɛ ni o weleli kɛra mɔgɔ ye cɛ de baligu ni juma wajibira i kan a wajibilen bɛ baara sugu la i ka dabila ka taa juma salli ni mi ka baara dabila ka taa juma salli e fana ye mɔgɔ ye juma wajibiri kan o furancɛ in kɔnɔna na kalimami yɛlɛ minbari ka salli in ka wele fo ka taa juma jigi bɛ baara kɛ a bɛ haramu i kan dɔɔni kɛbaga si ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ i bɛ baara min na bɛ haramu kan ala de y'a fɔ يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر وجاروا لبيا donc juma ye farda de n'a bɛ silama cɛ kelen kan n'i ye baligu ye i tɛ taamala ujurati la i ka taa salli juma da fardu ayni de don sunna tɛ dɛ wa alaikum salam sira wɛrɛ jumɛn bon ko yala sira wɛrɛ bɛ dɔɔni ɲini cogo la wa min tɛ an ye min fɔ ka kitabu ta ka kalan ka wagati di k'i yɛrɛ jija kalan na karamɔgɔ ɲumanw la o dɔɔnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye ni karamɔgɔ ɲumanw tɛ ɲɔgɔn kan mais i ye arabu kan dɔn e bɛ karamɔgɔ ɲumanw ka kitabu ɲini k'olu fana muraja k'u lajɛ dɔɔni bɛ sɔrɔ o fana la mais min ye ka dɔɔni mina karamɔgɔ la o de y'a telema ye o de ye dɔɔni sahalen ye o de ye ka kataw tɛ caya parce que ka dɔɔni ta kitabu kɔnɔ tɛ bon e bɛ se ka taa kitabu dɔ kalan kataw bɛ se ka ye o kitabu kɔnɔ bɛ kataw in ta i t'a dɔn o de y'a to ka dɔɔni mina karamɔgɔ la dɔɔni ɲini cogo ɲuman ye o de ni o ma mɔgɔ min m'o sɔrɔ i dɛsɛra o la
karamogo nyuma munu ni danaya boka uka kitabu nyini ku muraja doni be soro ni ofanaye ni man ni soro ibe ninke komi Cheikh Salih Fawzan nun ka kitabu bunu seminu bunte mi ibn qayyim nun ka kitabu Cheikh Albani nun ka kitabu doni ke ba nyuma munu danaya boka dinala ibe lu ka kitabu nyini ku muraja ku kala doni be soro ni ofanaye mais mimbe ewa fo ka fo shigo sufiu de katabolo ye doni te soro shigola ko atu makala de ko donkele de dro ko alay doni bila kunalla ko te se kake nonu nye qurafatu de nonu nye ngalawye innamal ilm bi ta'allumi doni be soro ni kalande foy ka kalade ci de unyere fule wunu munye ci de unye yesga ci de doni donu kunnate karamo de tula ci de unyere ko jibrila de bu kala ci de ka karamo to nye jonye jibrila de te jibrila de bena kala ale de yakala qur'ana la jibrila de kumar bebe ala fe kana dama ci de umbe karamo jibrila de be kala ete ci de nye mo sempulu doni be se kana ma chogodi abe shetane uni shetane de be nyogon fe abe qurafati abe ngalo innamal ilmu bi ta'allum foy ka kitabu kala ko dode karamo wala ube na ya surbe arabu kando ka karamo nyumo ka kitabu muraja ka doni nyinu kono lahala nube nuga ko nan tanda promor yang karwan man ko trebe ya ngana man ngaru trebe ya gan tan man ko lahala nube nuga ko nan tanda promor yang trebe ya ngana man ngaru trebe ya gan tay ko on jaman ba ko nya gan tan man wala kullaha lam ko nan tanda promor yang ko dal man bo man ka andiga men famu bon ko dusuguna siri munun be mogo dola n'u te juma salli tuma juma u ka juma salli baliya be ke biriya ye tuma juma u ka biriya salli baliya be u labo silamiya kono bon mogo n'ale ko juma te wajibi ye de juma te farda ye a ye juma farda yan nan kariya ni mogo y'o kɛ i ye juma to ni nin de ko farda te ka farda yan nan kariya e be kafiriya parce que fin o fin donen ni dina la bi darura be bolo nin de ni e yo nan kariya doro be kafiriya masala ni mogo min ko jakka te farda ye e ma so jakka farda yala kafiri de ye dolo haramu yale ni mogo min masoro ko dolo haramu ye kafiri ye juma wajibile ni mogo min ko ne maso juma te farda wajibi te ye kafiri parce que iye ala de galontige ya ka ciden galontige ya mais ni mogo min abi bolo juma ye wajibi de farda de do mais ne ya to ye mbe segu de ne fe ne ya to ninde kama ye kabaira junubu tigi ni biriya mogo ye kabaira junuti tanke be salli fana salli re parce que ni te salli fana salli ka juma to ye te salli fana te salli awa o yede abe komi ye farda do toy doni ko do bolo farda kele ni ya itugo ka toy hari ni man nan kariye be kafiriya donc mo munun be biriya mo de nofe ulu ma kala de ulu nyano be mun nofe ulu ba ke kam min fo ko e wa tawilu munun bu bolo ko ni islamiya sariya te tige jamana min na ko juma ma wajibi aka no tawilu na nyugo na bu bolo o tese ka kafiriya fo ka hoja juka ni hoja joko banna juma wajibe la wala ibe se ko kafira mais ni ma hoja joko ba fu nuni ahli tawilu ni wo mo ya nan kariya ibe kafiriya donc ka soro kuma sahale juma mi islamiya sariya tige dilolen tan yona juma an islamiya sariya tige li dilolen tan yona majhabi bela ni masala sege nyaaye abu hanifa de kam majhabila sino maliki taka munun boye gudda mbi kata maliki yama maliki to o haklinaka ka fo haddu te bo jamana min na jumata ka maliki taka safai taka ahmad ibn hanbali taka ibaye abu hanifa kama jabi da kono me o yere sababate est-ce que ante farda sallu salliya donc juma be komi o chogo de dro donc munun be o fo ni haklina min bu bolo ko ni islamiyya sariyate bo jamana min na jumate salli kuma sahalente delata la qur'ana delata la sunna delato la qur'ana delato la sunna donc ni hada madembe yoro
abe dugula ate wuli semaya abe tilimafila abe nene wakati abe dugudo ate wuli naye mogo saba juma wajibrauka mogo saba kuma sahale nabe yorola ate wuli bada abe tilimafila abe nene abe semaya abe ate wuli asaba tirai au mogo saba mogo kelen sorola min be kutuba kala mogo fura ba lamme juma wajibrauka mais tuma juma yake kafire tuma juma te kafire ni ya nankariya afarrayan nankariya ye kafire mais mi ma farrayan nankariya hali tawili ye mogo do de mina ye nyana be sababa be ka be doni de ka o be nyini ka huja je joika ni huja jore ka ibanna o wakati be ke bidia mogo mi me be ke woye aha wa alaikum salam balwa ke dingene wa ko dinge aprobalwa alta sansan na parabulu tigi do bale be dingene abe sigara bamso sire ba ko ay bulda bamso re ko kana ina tigi mu kola anin la ka jino di bamso sire bon ni kuma sugu ambette men nonunka nyinin kale munu mo gonna fa bula bu nyinin ka ko ye mun kɛ a ye muso ɲini bon ko mɔgɔ dɔw de do ko ale ka ɲininkali a y'a kan bɔ deni de dɔ nɔfɛ muso dɔ de nɔfɛ ko a b'a fɛ ka furu bon u ye kan d'a ma k'u bɛna muso in d'a ma donc ale bɛ ko minnu kɛ ni muso in ye yala wajibilen b'a ka a k'i kɛ min b'a bolo wa donc min filɛ nin ye lahiru taara ye ko a bɛna d'i ma o ma d'i ma yɛrɛ fɔlɔ o fɛɛrɛ caman i bɛ yɛrɛ kɔlɔsɔ ma yɛrɛ de fɔlɔ min b'i bolo o de hakɛ b'i kan ka tɛmɛ nin kan fɔlɔ min b'i bolo ye fɔlɔ so kɔnɔ fɔlɔ o hakɛ b'i kan ka tɛmɛ nin kan fɔlɔ ni ma k'i ta ya hakɛ t'i kan donc min bɛ sɔrɔ o hakɛ de dafa ye fɔlɔ ni nin fana furu sirila a ka furu siri in kɔni kɔnɔna la u ye sarati minnu fɔ a nɔfɛ wajibi minnu fɔra a nɔfɛ furu nafolo minnu fɔra a nɔfɛ olu bɔlen a wajibilen t'i kan i k'u ɲɔgɔnna kɛ nin ye o wajibilen t'i kan mais tant que a ma k'i ta ye yɛrɛ fɔlɔ i b'a sɔrɔ min b'i so kɔnɔ hakɛ tiɲɛlen don o ni min ka kan o ta kɛ ka k'a ye e b'a kɛ ka fɛnw dɔ kɛ nin kura yɛrɛ ye min t'a kɛ ka kɛ ale ye mais ale min hakɛ b'i kan o ye kow de ye u bɛ kɛ u man kan mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ma wagati min n'a ka furusiri sera a ka furusiri kunko minnu bila ale kan n'o kɛra fɛrɛ ye ale ka furu musaka de taara ma a t'i ka ko i ko ɲɔgɔnna di nin ma mais min ma dɔ yɛrɛ fɔlɔ lahiru de dira e ma e bɛ fɛnw dɔ kɛ o ye hari min bolo so kɔnɔ o tɛ k'a ye o man kan ka kɛ o dɔ ko n'i ka ɲin karila ka ɲin wɛrɛ bila a nɔ la ko o bɛ cogo di baasi t'o la ciden ka sɛba dɔ a nun tigɛra jahadu dɔ la u ye warijɛ kɛ ka nun in minɛ mais warijɛ in kasa nana bɔ o ciden ko tan ka warijɛ in kasa bɔra sanu kɔni o ɲɔgɔn ale kasa tɛ bɔ a ka sanu k'a la donc min ye warijɛ k'a kɛ i ɲin na kari la ou bien ɲin wɛrɛ k'a k'a la kari la baasi t'o la mais i tɛ sanu de k'a ye fo ni darura nana cɛ ye ka sanu baara ɲɔgɔn na o man kan ka kɛ ni darura gɛlɛn warijɛ ma sɔrɔ e ɲin de kari la warijɛ de kan ka tɔgɔ la warijɛ ma sɔrɔ foyi wɛrɛ si ma sɔrɔ min bɛ bila nɔ la darura la sanu bɛ se ka bila la mais ni fɛn wɛrɛ bɛ sanu tɛ se ka kɛ mais ka ɲin wɛrɛ k'a la ou bien ka warijɛ kɛ ka yɔrɔ in sude baasi t'o la ka ɲin in sude bon ko ɲininkali cayara tiɲɛ ko la sisan ni mɔgɔ sara mun juman kan ka bɔ a tiɲɛ la ni faturu kɛra dɔnnikɛbaw ye min yira min yɛrɛ fatura fɔlɔ mu'annatu tejhijihi a ka soko ka baaraw n'a ka labɛn ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka jɔ n'a ye o de bɛ bɔ min ye nafolo o de bɛ bɔ a la fɔlɔ a ka kasankɛw
na ya sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min mɔgɔ tɛ kaburu se fu i bɛ mɔgɔw sara u ka kaburu sɛdɛ o bɛ bɔ a ka wari la ni silamɛ ma sɔrɔ min bɛ jɔ n'a ye a yɛrɛ ka sukɔɲɔgɔnw ka depase de bɛ bɔ wari la fɔlɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen juru minnu bɛ ani ala cɛ n'a y'a sɔrɔ a ka nafolo a ka jaka wagati sera ka tɛmɛ ka ma jaka bɔ an b'o jakaw bɔ ou bien n'a y'a sɔrɔ a ye den ta n bɛ taa farida hiju kɛ saya y'a sɔrɔ farida hiju ma kɛ a b'a kan na an b'o ala ka juru de fɔlen ninnu y'a kan na a bɛ ninnu bɔ nafolo la ninnu bɛ bɔ a la fɔlɔ juru minnu b'a ni ala cɛ ou bien kafara minnu b'a kan juru minnu b'a ni ala cɛ an bɛ bɔ o nafolo la o kɔfɛ hadamadenw ka juruw bɛ na juru minnu bɛ ani hadamadenw cɛ an b'olu fana bɔ nafolo la mɔgɔ minnu ka juru b'a la an b'o bɔ nafolo la n'u o bɔra ye wɔsiyakanw bɛ na n'a y'a sɔrɔ a ye wɔsiya kɛ k'a fɔ n ka nafolo tila sabanan a ka kɛ nin ye a ka kɛ nin ye wɔsiyakanw fana bɛ na ɲɛnabɔ ɲɛsili bɛ kɛ wolo fana ma k'u bɔ nafolo la bon ni nin bɛɛ bɔra nafolo la de sa ni tɔ min tora tiɲɛtabagaw t'a dɔn nin bɛɛ bɔlen nafolo la ni tɔ min tora tiɲɛtabagaw t'a dɔn ni tɔ ma to fana ala ma tiɲɛtabagaw ka garijɛgɛ don a kɔrɔ waalaikum salam bon nin ye min ɲininka ko ni muso ye kɔnɔ ta kalo 4 dafara kɔnɔ la ka taa kalo 5 kalo 6 muso in jiginna mais den nin mana nin den bɛ ko ka kasankɛ sali bɛ ka kawa Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa bɛ hadisa min bɛ Bukhari Muslim kɔnɔ a ko ciden y'a fɔ olu ye sadiqul masduq tiɲɛtigi de don ni min fɔra ye ka bɔ ala fɛ a b'a tiɲɛtigi a b'a sabati ko ala b'a dɔ la kɛlɛ a b'aw dali fara ɲɔgɔn kan i b'a den so kɔnɔ i b'a dɛbɛ kɔnɔ tile 40 maniji tile 40 wɛrɛ i bɛ kɛ joli bilema ye tile 40 wɛrɛ i bɛ kɛ sogobu ye tile 43 ye joli ye kalo 4 bon ciden ko ni tile 43 dafara tɛ ala bɛ malikiya ci den ma den sɔn kɔnɔ ala b'a fɔ malikiya ma nin f'i ye k'a kɛ den in na i ka kuma 4 sɛbɛn a ka garijɛgɛ sɛbɛn a ka si hakɛ sɛbɛn ni a nana diɲɛ kɔnɔ a bɛna baara min kɛ o sɛbɛn ni mɔgɔ kunnadi don ou bien kunnango i k'o sɛbɛn nin bɛ f'i ye k'a k'a la nin kɛlɛma 4 bɛ sɛbɛn donc ni hadisa de kosɔn dɔɔnikɛbaw y'a yira kɔnɔ dafara kalo 4 ciden de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko nin bɛ f'i ye k'a k'a la a bɛ f'i ye k'a k'a la fana donc kalo 4 kɔfɛ n'o jiginna n'a ni nin mana an dalen b'a la nin dɔ n'a la a bɔra de a kɛra hadamaden ye nin dɔ n'a la a bɔra de donc ni hara ni nin mana an b'a ko de an b'a kasanke de an bɛ sallaka an bɛ taa su dɔ kaburuso de la nin den masina su tɛ don so kɔnɔ dɛ n'a donna so kɔnɔ a donna yɔrɔ min kaburu bɛ salli tɛ saha ye a donna yɔrɔ min kaburu bɛ salli tɛ saha ye donc dɔɔnikɛbaw ko kalo 4 kɔni kɔfɛ ni den o de jiginna hara ni nin mana a bɛ ko an b'a kasanke an bɛ sallaka an bɛ taa su dɔ kaburuso de la i bɛ tɔgɔ wele a la fana i bɛ tɔgɔ wele a la parce que qiyama a bɛ kunu nin tun donna la bɔra de qiyama a bɛ kunu tɔgɔ bɛ k'a la denkunde saga bɛ faga ni se b'i ye ni cɛ do saga 2 faga ni kelen do ni muso do saga 1 faga donc a ka denkunde saga bɛ bɔ i bɛ tɔgɔ wele a la donc hadisa min bɛna ko ni den min ni mana ko an tɛ sallaka hadisa sahalen t'o ye o ye hadisu da'if hadisa min sahara
ni den nana ani nimmana ate do tiɲɛ la hadisa fan min filɛ nin ya sahara nin cogo de la parce que tiɲɛ ko ye hadamaden hakɛ ko de pour n'an bɛ tiɲɛ d'a ma fo ani nin sabatilen de ka bɔ kɔnɔ la an ka dankaniya la ko ani nimmana n'a ni nimmana a tɛ se ka don tiɲɛ la mais ani salli cogo tɛ kelen ye salli ye duwawu de tiɲɛ le wale hakɛ ko de mais salli ye duwawu de o de y'a to hadisa yɛrɛ dɔ nana bi dawuda kɔnɔ ni turumidi wa sokoto yusalla alayhi wa yadu liwalidayhi bil maghfirati wa rahma ko den min n'a ni nimmana ko an bɛ salla ka an bɛ duwawu ka bangebaga fula ye ala b'u hinna cogo min ala bɛ yafu ma cogo min donc ni wa sahalen do hadisa sahalen kɔnɔ den min ni kalo naani dafara kalo naani kɔfɛ ni a nana hara ni nimmana tɔgɔ bɛ k'a la den kundi saga bɛ faga ni se b'i ye a bɛ kɔ de a bɛ kasanke salli de bɛ k'a kan an bɛ taa sugu dɔ kaburuso de la faga ɲuman ɲana ni ye ɲininkali min kɛ ye ɲininkali fula de kɛ bon ko e ni muso dɔ tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ tilonkɛ sira la kojugu kɛli ni jɛnɛya la o kɔfɛ a fula bɛɛ nana tuubi yala bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma wa dɔɔnikɛbaw ko mɔgɔ fula n'a bɛ jɛnɛya la limaniya nana fula bɛɛ ma ala ɲɛsiranya nana a tuubira tawbatan nasuha a tuubira kɔnɔnandiya tuubu ye a bɛ mabɔ ɲɔgɔn na muso ka kalo bɔ kelen ye an n'a dɔn a tun bɛ tilonkɛ min na o kɔnɔ tɛ ni o kɛra i bɛ se ka a ɲini a somɔgɔw fɛ k'a ɲini furu la baasi t'a la mais a ka sɔrɔ kɔnɔnandiya tuubu kɛra ni a bɛ ɲɔgɔn fɛ a tuubira a ma bɔra ɲɔgɔn na muso ye kalo bɔ kelen ye pour aw tun bɛ tilonkɛ min na bangera ko o kɔnɔ tun tɛ a ye kalo bɔ kelen ye k'a fɔ kɔnɔ wa tilonkɛ ka kɔnɔ tɛ tuubu kɛra kɔnɔnandiya tuubu ye i bɛ se k'a ɲini a faw fɛ a ka somɔgɔw fɛ k'a furu baasi t'a la tant que tuubu kɛra an ma bɔra ɲɔgɔn na donc a dɔnna ko tilonkɛ ka kɔnɔ tɛ wa a ka ɲininkali filanan ye mun ye bon ko muso ka kalo bɔ saba de kɛ kalo bɔ saba bɛ muso bila de nɔfɛ n'i y'i ka muso bila kalo saba b'o de nɔfɛ kuma sahalen ye de nuna sugu hali furu yɛrɛ fule n'a gurujala a tɛ kalo saba kɛ a tɛ seniya saba tɛ ali da ye o furu gurujara de ou bien furu kɛra kuluw ni n'a ɲɔgɔnna de istiburaw de bɛ nin fana istiburaw de bɛ i da tɛ o bilali tɛ i da bɛ bilali de nɔfɛ nin tɛ bilali ye nin tɔgɔ de ko alistibura donc minnu b'a fɔ ko kalo bɔ saba kuma sahalen t'u bolo dalilu t'u bolo a la kalo bɔ saba ye de n'i y'i ka muso bila de o ye i ta ye ou bien n'a tɛ kalo bɔ saba ye kalo saba ni fɛn o fɛn ye nin ko sugu ye u b'a fɔ alistibura donc i bɛ kalo bɔ kelen de ye pour an k'a dɔn ko denso kɔnɔ i ka kɔnɔ tɛ bon ko a ye dɔw ye ɲininkali kɛ k'u bɛ fɔtɔ minnu bila kuranna ayaw ani hadisaw u bɛ taa ɲagambi facebook kɔnɔ fɔtɔ lankolonw la u bɛ cogo di mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi o ma ala ka kuma ka bɔ ciden ka cuma ye fɛnba de o kana kɛ n'u ni fɛn lankolonw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɛlɛ u bɛ ɲagami yɔrɔ kɛlɛ ni e bɛ se ka yɔrɔ ɲini e ka kuranna ayaw bɛɛ ta ye u tɛ ɲagambi fɛn lankolon la hadisaw bɛɛ ta u tɛ ɲagambi fɛn lankolon la i b'o de tɛ mais kuranna ayaw ka t'u bila fɛn lankolonw cɛ la ka taa hadisaw bila fɛn lankolonw cɛ la o tɛ bɛn ala ka ayaw kan ka bonya hadisaw kan ka bonya o man yu'azzimu sha'irallah fa innaha min taqwal qulub fɛn o fɛn ye ala ka bato taamansew de ala ka bato fɛnw ni ala ka bato taamansew de ni mɔgɔ min y'olu bonya k'u kɔrɔta o b'a yira ko dusukun de bɛ siran ala ɲɛ donc kuranna kan ka bonya de ciden hadisaw kan ka bonya de olu ni fɛn lankolon ko lankolon man ka ɲagami ɲɔgɔn na
Bon, il y a do furu ko min fulani ko wakati sera o kuma prepare la tigete se ka ke tinya yerera fengo fenye furu ko de na nyagambira mahakama de bo nyana bo ni ya jamana imbe furu ko tonyalila ube furu ko geleyala furu chogo be nyagambilendo furu bo chogo be nyagambilendo silamiya kiri de te jamana inkono parce que silamiya kiri de be furu ko nyana bo parce que amma fo hari doni tila fulana na fardun kifaya de yala ale fo karamogo de ko kala ka ke kiri tigela ni furu ko min nana ube nyana bo saudiya fule furu ko nyagambira doro iba fo kata kiri tigero de la donc olu te mogo kelen baaraw ye o de y'a to hari ala yɛrɛ kuranna kɔnɔ furuko filɛ cogo si ala ma sɔn mɔgɔ wɛrɛ da ka dɔ furuko la tɛ e m'a ye hari muso bilali mun na ala ko a ka i da in k'i ka so kɔnɔ parce que a kana bɔ mɔgɔ wɛrɛ kana da don a la parce que ni tiɲɛlikɛlaw y'u da don fɛn min na dɔrɔn u bɛ tiɲɛ o de y'a to furuko kan ka kɛ gundo de la mɔgɔw dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka kuma tɛ i m'a ye hari ni ala ko فإن تفتم الشغاغ بينهما فابوس حكما من أهله وحكما من أهلها أقولنا سرنا كفر نغما فلا نغن سوسو غني نغن چه ko aye kiri tigela bo cheka mugawla aka kiri tigela bo musoka mugawla ulu kiri tigela fula ulu debe furu nyogoma fula chelaje ka korosile ka jate minawke nu ko nunu uka furu kera chogo me abeshe ka dila uba dila nu ko nunun ka sosoli ni min bulu ɲɔgɔn cɛ nunun ka furu in tɛ se ka continuer bɛ furu bulu ɲɔgɔn cɛ donc furu ko bɛ sagi ka taa kabila fulaw de ma ni silamɛya sariya tɛ kabila fula furu muso ka mɔgɔw ani cɛ ka mɔgɔw olu de kan ka sigi furu kɔ la n'u ka ɲagami ni fɛnw n'u ye karamɔgɔ minnu wele u b'a ɲɛnab'u ye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.